Sibiri joué kalo tile 19 sanba fila ni mugan ani duuru DMS TV cɛna muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ani kanina carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen joué kalo tile 16 sanba fila ni mugan ani duuru o kun ye Conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o Conseil des ministres de sen fɛ an ka Mali ministre de la sécurité ale kɔni ye laseli kɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES ale kɔnɔna na a ka carte d'identité ale ni passeport électronique ko o yɛrɛ kɔnɔna na bɔ don natɔ la cogo min AES ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger o jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se ka yala jamana ni ɲɔgɔn cɛ la lafiya ale ni lakana kɔnɔna na. An ka Mali douane ma olu cɛsirilen don kosɛbɛ fraude ale ni criminalité kɛlɛli ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni ka tarata tɛmɛnen joué kalo tile 5 sanba fila ni mugan ani duuru an ka Mali douane ma olu taara bɔ magasin dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun kɔnɔna falen don alcool ale ni boisson énergétique yɛrɛ kɔnɔna mun donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma dédouaner yɛrɛ kɔni. Joué kalo daminɛ wagati yɛrɛ kɔni an ka farafina jamana ɲɛmaa caman yɛrɛ kɔni kun taara États-Unis jamana kɔnɔna yɔrɔ min na o ni États-Unis jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni o farafin jamana ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni taara États-Unis jamana kɔnɔna na olu la Gabon jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ o la ni o ye Brice Oligui Nguema Brice Oligui Nguema ale kan tagalen sen fɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ani Gabon ka tugarake minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ani olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye ne sen fɛ Brice Oligui Nguema ale bɛ kunnafoniya lase a ka jamana kɔnɔden ma États-Unis jamana kɔnɔna na ko sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ Gabon ale bɛ bourse min di a ka ekɔlidenw ma walasa u ka taa kalan kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Gabon ye k'a bɛna na o jɔ. Ka sanga ni fɔɲɔgɔnkɔ ye Union économique monétaire ouest africaine yɛrɛ ni o ye UEMOA ye ka sanga ni fɔɲɔgɔnkɔ ye ni fɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sénégal jamana ɲɛmɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ UEMOA jɛkulu jamanaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na walasa fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ UEMOA kɔnɔna na ka dankari ni fɔɲɔgɔnkɔ in na. Sanba fila ni mugan marisi kalo tile 13 wagati États-Unis jamana kɔnɔna na farafinmuso dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen ni o tɔgɔ ye Breonna Taylor yɛrɛ kɔni ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara a ka appartement yɛrɛ kɔni na États-Unis polisi dɔw yɛrɛ kɔni fɛ o kiriko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na araba tɛmɛnen joué kalo tile 16 sanba fila ani mugan ani duuru min ye États-Unis kiriko ministère maaw yɛrɛ kɔni olu ye sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sɛbɛn min kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko polisi min yɛrɛ kɔni ni farafinmuso in faga États-Unis jamana kɔnɔna na ko ka o condamné tile kelen kaso kɛli yɛrɛ de kɔnɔna ni ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ne ka na ni kuma caman yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔna na ni kunnafoni bali ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu yɛrɛ kɔni tilalen u ka passeport yɛrɛ kɔni bilali la sen ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na AES maaw ye décision yɛrɛ kɔni ta ko carte d'identité biométrique ale ni passeport électronique ko bɛna ni fila ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigi sen kan minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye n'a bɛna di AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger décision yɛrɛ kɔni lasera an ka Mali ministre de la sécurité yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Dawudu Hali Mohamedine yɛrɛ kɔni a ye ni laseli in kɛ araba tɛmɛnen joué kalo tile 16 sanba fila ni mugan ani duuru Conseil des ministres de sen fɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko walasa ka AES yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ka AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka yala jamana ni ɲɔgɔn cɛ la ka o ko yɛrɛ kɔni nɔgɔya ale ni ka AES jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko AES maaw yɛrɛ kɔni ye décision ta ni ka u ka carte d'identité biométrique kɛ kelen ale ni passeport électronique ko bɛna ninnu fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɔ don natɔ la minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna kɛ kelen ye ko sanba fila ani mugan ani naani novembre kalo tile 22 ye AES jamanaw ka lakanako minisiri olu kun bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ ni wagati in yɛrɛ kɔnɔna an ka Bamako kɔnɔna ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni
wa o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na AES ka lakodɔn sɛbɛn ale ni passeport électronique yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka o lakodɔn sɛbɛn yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye o kun bɛ o tile fila baara de la an ka Bamakɔ kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ san 2025 avril kalo tile 18 Alliance des États du Sahel o président bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o ye Mali président ye ni ale ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale kun y'a laɲini jamana saba ninnu ka lakanako ministre yɛrɛ kɔni fɛ ko ka passeport dɔ yɛrɛ kɔni bɔ passeport minnu bɛna dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ni o passeport ninnu yɛrɛ kɔni bɛ voyager AES jamanaw dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ la ale ni ka AES carte d'identité biométrique fɛnɛ bɔ ni initiative yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka laɲini na ni ka u ka lakodɔn sɛbɛnw yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye walasa ka u ka yaalaw jamana ni ɲɔgɔn cɛ la ka o yɛrɛ kɔni nɔgɔya ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakanaw fɛnɛ sabati jamana ninnu saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bakurubaya la AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna lakodɔn sɛbɛn kelen yɛrɛ kɔni dilan min bɛna kɛ jamana saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na passeport ale ni carte d'identité biométrique yɛrɛ kɔni kan ka dilan cogo min na yɛrɛ kɔni ko AES ka carte d'identité biométrique ale ni a ka passeport électronique bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na dilan o cadre de kɔnɔna na cogo min lakodɔn sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka dɔn diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na o ka se ka teliya kosɛbɛ cogo min jamana kɔnɔden ninnu ka lakana yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na lakodɔn sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔni kɛli ye kelen ye o kɛ kun fanba dɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔni ye walasa jamana saba nin ka jamana kɔnɔdenw bɛ yala minnu kɛ u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka olu lakodɔn jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min jamana kɔnɔdenw ka déplacement minnu bɛ kɛ AES espace kɔnɔna na an ka autorités ka se ka olu yɛrɛ kɔni contrôler ni laɲini min yɛrɛ kɔni taara AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la ka d'a kan a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ne ka jamana saba nin ka jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye lakanako gɛlɛya o kɔni bɛ jamana saba ninnu kan min ye AES ni o ye Alliance des États du Sahel ni o ye jɛkulu ye min kɔnɔna na Mali Burkina Faso ale Niger olu yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ni jamana saba ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka u ka fɛnw dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye walasa ka jɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ni gɛlɛya min bɛ jamana saba nin bɛɛ lajɛlen kan ka se ka o gɛlɛya ninnu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka u ta ka bɔ u kan fɛnɛ o ka laɲini fanba dɔ fɛnɛ ni ka u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni yiriwa cogo min u bɛ se ka yala jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la lafiya fɛnɛ kɔnɔna na an ka Mali zɔni ma ko don tɛmɛnenw na olu kɔni ye dimiba yɛrɛ de kɔni don fraude maaw kɛbagaw yɛrɛ kɔni na minnu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka don ni u ka fɛnw ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma u dédouaner yɛrɛ kɔni ko juillet kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali douane ma olu y'u tɛgɛ da entrepôt dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun falen don fɛn dɔw yɛrɛ de kɔnɔna minnu donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma dédouaner wa bɔ ma kɛ a kalama yɛrɛ kɔni ko an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ ni entrepôt min yɛrɛ kɔni kan k'u taara sɔrɔ a kɔnɔna na Vodi vodka ni o ye alcool mafɛn yɛrɛ kɔni k'u taara bɔ o carton min yɛrɛ kɔni kan entrepôt in kɔnɔna na o ka ca ni carton 16,000 ye k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ boisson énergisante o carton min yɛrɛ kɔni kun bɛ yen bɛrɛ kun t'o jɛ 2,000 la ko ni boisson nin yɛrɛ kɔni kun datugulen don yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni kun dogolen don kosɛbɛ wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun dilan kun dɔrɔn de ye walasa ka se ka ni u ye fraude yɛrɛ kɔni kɛ ni fɛn mun ye n'u ma o dédouaner u b'u teliya ni ka taa a dogo entrepôt kofɔlen in kɔnɔna na douane mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko fraude kɛbaga man yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka fɛnw yɛrɛ kɔni kɛ camion kɔnɔna na camion minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw de la ne kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa camion ninnu kun b'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ne ka douane mɔgɔw ka bureau yɛrɛ kɔni éviter walasa taxi minnu yɛrɛ kɔni bɛ sara ni boisson ninnu kan o kana na o sara douane mɔgɔw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali douane mɔgɔw fɛ o y'a yira na k'a fɔ ko an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ minnu latigɛ walasa ka fraude yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko o fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni tacogo ka ɲi ko wa u bɛ ka nɔ bɔ kosɛbɛ ko o ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni ta walasa ka fraude kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ boisson alcoolisées yɛrɛ kɔni na ko o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔ bɔ kosɛbɛ ka d'a kan boisson alcoolisées ninnu yɛrɛ kɔni taxe ni minɛn tɔw yɛrɛ kɔni taxe tɛ kelen o de la maa ninnu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka an ka douane mɔgɔw yɛrɛ kɔni éviter cogo min u bɛ se ka don n'u ka fɛn ninnu ye ka sɔrɔ u ma u dédouaner yɛrɛ kɔni taxe yɛrɛ kɔni bolili boisson alcoolisées yɛrɛ kɔni kan o kɛ kun de ye walasa ka yiriwa yɛrɛ kɔni don Mali ka sɔrɔ ko la nka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin fraude in kɛ olu tɛ fɛ u yɛrɛ de kɔni ka sabati o de la u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka douane mɔgɔw éviter cogo min u kana na se ka wari ninnu sara k'ali n'a sɔrɔ taxe min bɛ da nin fɛn nin yɛrɛ kɔni kan Mali bɛ o wari nin yɛrɛ kɔni ta walasa magoɲɛ min yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔna na ka o magoɲɛ nin yɛrɛ kɔni ladilan ko min yɛrɛ kɔni ye maa ninnu ye sanga ani wagati namara yɛrɛ de kɔni ka d'u ye u tɛ sɔn cogoya si la yɛrɛ kɔni ne ka nin wari ninnu yɛrɛ kɔni ladon Mali yɛrɛ kɔni ka kɛsu kɔnɔna na
nga duwani maaw ka ni opération kelen ka seba yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko in kɛra sababu ye ni furudi kɛbaga man yɛrɛ kɔni ci ka faamuya kosɛbɛ o de ye ko u mana kɛ cogo cogo la yɛrɛ kɔni u k'a dɔn k'a fɔ ko sanga ani wagati an ka Mali duwani maaw olu bɛ to jateminɛ hali ni cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa furudi kɛbaga ninnu mana fɛɛrɛ suguya latigɛ walasa ka se ka u ka fɛn yɛrɛ kɔni ladon ka sɔrɔ u ma wari sara ko duwani maaw olu fɛnɛ bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ka o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da kɛnɛ kan cogo min u ka sen ko kura ye ne ka na fɛn ninnu wari sara an ka duwani maaw ye nin 16 min yɛrɛ kɔni kɛ o y'a yirana k'a fɔ k'an ka Mali duwani maaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ furudi kɛlɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na wa y'a yirana k'a fɔ ko an ka Mali duwani maaw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa faso jɔliko yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen ka i jɔyɔrɔ fa o ko la ni i ka nin yɔrɔ sarali yɛrɛ kɔni duwani ɲɛmaa maaw yɛrɛ kɔni hakililajigi kɛ ko fo Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a faamu k'a fɔ ko de duwani wari yɛrɛ kɔni jamana sanni ni feerekɛlaw k'u jija u k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara ka d'a kan k'u b'o wari min yɛrɛ kɔni sara nafaba bɛ o la Mali jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga baaraw la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruya ye o kɔnɔna na an bɛ taa Gabon jamana kɔnɔna na Gabon autorité maaw ye décision ta ko ka daminɛ san 2026 yɛrɛ kɔnɔna Gabon ale bɛ bourse min yɛrɛ kɔni di a ka écoledenw ma walasa u ka se ka taa kalan kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na walima Canada Gabon autorité maaw ye laseli kɛ k'u bɛna dankari o bourse kofɔlen in na ka d'a kan ko bourse in yɛrɛ kɔni bɛ wari caman de bɔ jamana kunna autorité y'a yira k'a fɔ ko bourse nin yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sisan nɔ ni ka ɲɛsin farafinna jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma walasa n'u ka écoleden nin yɛrɛ kɔni taara kalan kɛ yen nɔ u ka segin ko kura ye Gabon jamana kɔnɔna na ni ka na baaraw kɛ yen nɔ juillet kalo daminɛ na san 2025 Gabon jamana ɲɛmaa ni o ye Brice Oligui Nguema ale kun bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka o tagali ne senfɛ Gabon ka tunkarake minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na a taali ɲɛda ninnu yɛrɛ de kɔni ka olu ka ɲɔgɔn ye la Gabon jamana ɲɛmaa a y'a lase u yɛrɛ kɔni ma ko ka daminɛ san 2026 la ko bourse tɛna di Gabon écoleden si yɛrɛ kɔni ma ni ka na kalan yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis walima Canada jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'u bɛ bourse min di o écoleden ma ne ka taa kalan yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis walima Canada jamana kɔnɔna na ko o kalan ninnu wari ka ca kosɛbɛ ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni mana na taa États-Unis walima Canada jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka taa kalan yɛrɛ kɔni kɛ ko n'u y'u ka diplôme yɛrɛ kɔni sɔrɔ abadan lezi k'u tɛ segin ka taa Gabon jamana kɔnɔna na kɔrɔ de kɔni na olu ye décision ta ko ka daminɛ san 2026 yɛrɛ kɔni na ko bourse tɛ di Gabon écoleden si yɛrɛ kɔni ma ne ka taa kalan kɛ États-Unis walima Canada jamana kɔnɔna na Brice Oligui Nguema yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ni Canada kalan kɛli yɛrɛ kɔni ko o wari ka ca kosɛbɛ ko caman bɛ yen nɔ n'u taara yen nɔ u hakili bɛ yɛlɛma yɛrɛ de kɔni ko u mana taa fɛnɛ yɛrɛ kɔni ni kalan banna k'u tɛ segin abada n'u ka diplôme ye ka taa Gabon jamana kɔnɔna na ko b'u sigi o jamana ninnu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ye ko bourse tigɛli min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ écoledenw na ni ka taa kalan kɛ États-Unis walima Canada jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛna bourse yɛrɛ kɔni ɲɛsin farafinna jamana wɛrɛw ma minnu ka surun Gabon na ni o dɔw ye Sénégal Maroc walima Ghana ka d'a kan k'olu dalen don a la k'a fɔ ko n'u ye bourse di u ka jamana kɔnɔdenw ma walasa ka se ka taa kalan kɛ ni jamana nin kɔnɔna na k'u dalen don a la k'a fɔ ko ni maa min y'u ka diplôme sɔrɔ u bɛ segin ka taa Gabon jamana kɔnɔna na Brice Oligui Nguema ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'ale dalen don a la k'a fɔ ko ni u taara u ka kalan kɛ Ghana Maroc walima Sénégal k'ale dalen don a la k'a fɔ ko Gabon jamana kɔnɔden ninnu n'u y'u ka diplôme sɔrɔ u bɛ segin ko kura ye ni ka taa Gabon jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'u b'a dɔn k'a fɔ ko Gabon yen nɔ k'u saralen don ka ɲɛ k'o ye adamaden yɛrɛ kɔni taabolo de ye a bɛ sara yɔrɔ min ka ɲɛ a bɛ to o jamana de kɔnɔna na ko san 2024 wagati Gabon gouvernement maaw olu ye sefa wari miliyari 92 yɛrɛ de kɔni bɔ ni ka o kɛ bourse ye ka ɲɛsin u ka lycée ale ni université écoledenw ma o kunnafoniya ye lasera Gabon ka gouvernement ka porte-parole de fɛ ni o ye Laurence Ndong ye ko Gabon ka second cycle bourse ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko san 2017 o kun wulila ni ka bɔ yen nka Brice Oligui Nguema ale yɛrɛ kɔni nalen fanga la Gabon jamana kɔnɔ a seginna ko kura ye ni ka bourse yɛrɛ kɔni segin second cycle maaw ma ko nka critère minnu yɛrɛ kɔni b'a la walasa bourse nin yɛrɛ kɔni ka di ma Brice Oligui Nguema a ye o gɛlɛya kosɛbɛ kame wagati min na i n'a fɔ ko bi Gabon jamana kɔnɔna na walasa second cycle écoleden yɛrɛ kɔni ka se ka bourse yɛrɛ kɔni sɔrɔ fo a ka moyenne dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni ka kɛ 12/20 collège la ale ni 11/20 lycée yɛrɛ kɔni na ko nka ɲani Brice Oligui Nguema yɛrɛ kɔni kun ka na ni kun ye 10/20 sɔrɔ ni fila nin yɛrɛ kɔni na i kun bɛ bourse yɛrɛ kɔni sɔrɔ Gabon jamana kɔnɔna na nka Gabon jamana ɲɛmaa a ye layidu yɛrɛ kɔni ta ko ni Gabon ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni cayara k'a bɛ segin ko kura ye ni k'a kɛ
bourse dili second cycle ma k'a b'a kɛ ni 10 sur 20 yɛrɛ kɔni sɔrɔ i bɛ se ka bourse sɔrɔ second cycle na wa san 2024 wagati Gabon gouvernement ma olu ye décision wɛrɛw ta ne ka ɲɛsin u ka kalandenw ma jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko ni Gabon ka jamana kɔnɔden min yɛrɛ kɔni taara i tɔgɔ sɛbɛn jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni ka école publique la min ye Gabon autorité ye u bɛ bourse di o maaw yɛrɛ de kɔni ma ne ma min tora i tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn privé la ko bourse yɛrɛ kɔni tɛ di e ma Brice Oligui Nguema filɛ ne ka décision ko kura yɛrɛ de kɔni ta nin yɔrɔ in na ko komi Gabon écoleden ninnu ni u taara kalan yɛrɛ kɔni na Canada walima États-Unis jamana kɔnɔna na n'u y'u ka diplôme sɔrɔ k'u tɛ segin ka na baara kɛ jamana yɛrɛ kɔni komi fɛnɛ jamana ye hate bourse di u ma walasa u ka taa kalan kɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sisan bourse bɛ di u ma walasa u ka taa farafin jamana wɛrɛw de kɔnɔna na u bɛ t'u ka kalan kɛ yen nɔ ka d'a kan k'a dalen don a la k'a fɔ ko n'u taara kalan kɛ yen siga foyi t'a la n'u tilala u ka kalan na u bɛ segin ka taa Gabon jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko Gabon ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni sara ka ɲi ko juillet kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 UEMOA maaw ka session ministérielle min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ Lomé ni o ye Togo faba yɛrɛ kɔni ni session kofɔlen yɛrɛ kɔni senfɛ AES ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka représentant min tun bɛ ni session in na olu yɛrɛ kɔni wulila ni ka bɔ session in na ka d'a kan ko ni ye UEMOA texte yɛrɛ kɔni kun ta k'a lajɛ UEMOA ɲɛmɔgɔya kun kan ka di Burkina jamana de ma ko nka a bɛ n'a fɔ o kun bɛ ka ɲagami don o ko in de la o de la AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wulila ni ka bɔ session kɛyɔrɔ in na ka sɔrɔ hali session in ma ban o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na komi UEMOA jɛkulu kɔnɔna na jamana minnu bɛ yen olu sirannen don ko in yɛrɛ kɔni kana na lajuguya yɛrɛ kɔni min ye Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a bɛna kɛ médiateur ye nin ko yɛrɛ kɔni na walasa fɔɲɔgɔnkɔ bɛ UEMOA kɔnɔna na ka dankari o la kabini san 2022 décembre kalo wagati UEMOA ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni tun bɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ de kɔni bolo UEMOA ka texte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire kun mana na bɔ ɲɛmaaya la UEMOA kɔnɔna na ɲɛmaaya kun bɛ di Burkina Faso yɛrɛ de kɔni ma ko wa UEMOA maaw ka session ministérielle in na min kɛra juillet kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 Togo jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lomé ni o ye Togo faba yɛrɛ kɔni bɛɛ kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko UEMOA ɲɛmɔgɔya o kun nana di Burkina Faso yɛrɛ kɔni ma nka ko min yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye ne ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabaliya ban ka d'a kan min ye UEMOA ɲɛmɔgɔ ye k'o ma di Burkina Faso yɛrɛ kɔni ma halisa ɲɛmɔgɔya tora Côte d'Ivoire maaw de bolo ko in de kɛra sababu ye ni AES n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka représentant kun bɛ UEMOA ka session ministérielle in na o représentant bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wulila ne ka bɔ session kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ hali session in kun ma se a kuncɛma yɔrɔ yɛrɛ de kɔni ma o ko hukumu de kɔnɔna na Sénégal jamana ɲɛmaa n'o ye Bassirou Diomaye Faye ale ni Benin jamana ɲɛmaa ni o ye Patrice Talon yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni décision ta ko don n'a nataw la k'u bɛna senna tagama dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ UEMOA yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa nin fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni kɛra UEMOA kɔnɔna na ka dankari fɔɲɔgɔnkɔ in na ko in kana na se ɲɛfɛ fo ka taa se farali yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ a kɛra cogo min CEDEAO kɔnɔna na Bassirou Diomaye Faye ni Patrice Talon yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ tarata tɛmɛnen ni juillet kalo tile 15 san 2025 wagati min Bassirou Diomaye Faye ale tun bɛ visite la Benin jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka ɲɔgɔn ye senfɛ u ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bolila UEMOA ka nin wagati kelensin yɛrɛ kɔni ko kan ko yɛrɛ de kɔni na olu y'a faamu k'a fɔ ko nin fɔɲɔgɔnkɔ fitinin min bɛ UEMOA kɔnɔna na ko olu kan ka fara ɲɔgɔn kan de ne ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni ko lada ka wuli ka bɔ yen pewu Burkina ka agence d'information maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko juillet kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 AES jamanaw ka représentant wulila ne ka bɔ UEMOA ka session ministérielle yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko UEMOA maaw yɛrɛ kɔni kun tɛ ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ UEMOA ɲɛmɔgɔya dili yɛrɛ kɔni na Burkina Faso ma ko ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔya in kan ka di Burkina Faso yɛrɛ de kɔni ma walasa k'o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ de kɔni ba Patrice Talon ale ni Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni bɛnn'a kan ko don nataw yɛrɛ kɔni na u bɛna fara ɲɔgɔn kan ne ka senna tagama dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ UEMOA kɔnɔna na walasa ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni ba yen nɔ ko u jigi dalen don a la k'a fɔ ko UEMOA membre tɔw yɛrɛ kɔni bɛna na u dɛmɛ u ka nin laɲini in kɔnɔna na Bassirou Diomaye Faye ni Patrice Talon yɛrɛ kɔni kelen ka nin laseli in kɛ maa caman ye u yɛrɛ ɲininka yɛrɛ kɔni ko kuma la UEMOA ka session tɛmɛnen in na ni o de senfɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka représentant wulila ni ka bɔ
ko kuma la Senegal hale ni Benin yɛrɛ kɔni olu ye jɔyɔrɔ jumɛn yɛrɛ kɔni kɛ ko in na walasa crise in kana na kɛ dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko UEMOA mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka u kɔlɔsi ka d'a kan ko G5 Sahel yɛrɛ kɔni kan ka kɛ leçon ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ko o y'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko ni fɔɲɔgɔnkɔ sugu nin yɛrɛ kɔni bɛ na ni jɛkulu fɛgɛyali yɛrɛ kɔni k'a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni jɛkulu cili yɛrɛ de ye ka bɔ yen pewu ɲininkali filanan min yɛrɛ kɔni bɛ maaw yɛrɛ kɔni da an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni ye ko cogo di Côte d'Ivoire ni maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko présidentielle dibaliya yɛrɛ kɔni Burkina Faso ma ko da bɔra Côte d'Ivoire yɛrɛ de kɔni na ko maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko cogo di Côte d'Ivoire kɛlen ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka yi ban ni présidence ka di Burkina Faso yɛrɛ kɔni ma ko ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni UEMOA kɔnɔna na o jamana 8 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ donc o yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na ni vote yɛrɛ kɔni ko kɛra bɛɛ kun sɔnna a ma ko Côte d'Ivoire kelen yɛrɛ kɔni kun tɛ se ka kɛ sababu ye ni présidence bɛ ban ka di Burkina Faso de ma jateminɛlaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ko in b'a yira n'a k'a fɔ ko in bɛɛ tɛ kɛnɛ ka da ye ko dɔ bɛ dogo la ka d'a kan ko UEMOA texte kɔnɔna na ni UEMOA jamanaw yɛrɛ kɔni kun ye o labato yɛrɛ kɔni u kun wajibiyalen don ni ka UEMOA ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni di Burkina Faso de ma an kɔni ye min ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni ma di Burkina Faso ma halisa a bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ de kɔni bolo an b'a laɲini an lamɛnbagaw yɛrɛ kɔni fɛ ni aw hakilina yɛrɛ kɔni ye min ye nin fɔɲɔgɔnkɔ in na UEMOA kɔnɔna na an b'a laɲini aw fɛ a k'aw hakilinaw yɛrɛ kɔni di hakilina diyɔrɔ la États-Unis polisikɛ kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ni nin ma kofɔlen ale sen donna farafinmuso dɔ yɛrɛ kɔni fagali la États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw na États-Unis ka kiriko maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko polisi kɔrɔ min ye nin muso in faga k'u bɛ o condamné tile kelen kaso kɛlen yɛrɛ de kɔni na o ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni farafinmuso min yɛrɛ kɔni fagara u ka avocat y'a yira k'a fɔ ko nin ye neni yɛrɛ de kɔni ye ni ka ɲɛsin victime yɛrɛ kɔni ma Brett Atkinson ni nin ma kofɔlen kun ye polisi ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ka jury dɔ yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko ni sen donna farafinmuso dɔ yɛrɛ kɔni fagali la o farafinmuso in yɛrɛ kɔni ye ko Breonna Taylor ye ni nin ma kofɔlen si kun bɛ san 26 de la ko nka États-Unis ka ni polisi kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ale ka peine yɛrɛ kɔni bɛ kun bɛna na fɔ juillet kalo tile 21 nata in de la san 2025 o peine ko fɔli yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka kiriko maaw ye olu ye sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min kɛra araba tɛmɛnen juillet kalo tile 16 san 2025 États-Unis ka kiriko maaw yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ jury yɛrɛ kɔni fɛ ko ka ni polisi kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna tile kelen kaso kɛli la ko wa o tile kelen kaso kɛlen ni ma kofɔlen ale y'o kɛ ka ban wagati min a minɛna yɛrɛ kɔni ni enquête kun bɛ ka kɛ o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni la ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ kiriko maaw u ka san 3 liberté conditionnelle yɛrɛ de kɔni di polisi kɔrɔ kofɔlen ma ko kelen bɛ victime in ka avocat yɛrɛ kɔni o jateminɛ o de ye kɔrɔlen yɛrɛ kɔni ni maa ka peine yɛrɛ kɔni bɛ fɔ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o ko yɛrɛ kɔni na min ye procureur min yɛrɛ kɔni bɛ dossier ko in ɲɛma ale de kan k'i bolo bila o sɛbɛn in na ko nka procureur kun bolo kun tɛ sɛbɛn in yɛrɛ kɔni na min ye États-Unis ka kiriko ministre ka dankan ye ale yɛrɛ de kɔni kun bolo kun bɛ sɛbɛn in na États-Unis ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni ka dankan ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko wagati tɛmɛnenw la jury yɛrɛ kɔni ye verdict min yɛrɛ kɔni ta polisi kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka ko hokumu kɔnɔna na ni o de ye ko Brett Atkinson yɛrɛ kɔni a ti don polisi la bilen États-Unis jamana kɔnɔna na ko wa yamaruya tɛ di a ma bilen a ka marifa yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ko États-Unis gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ jury ka o décision nin bɛɛ lajɛlen labato ko nka ko ni jury yɛrɛ kɔni ye peine wɛrɛ di polisi kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma min ka girin nin ye ko b'i n'a fɔ yɛrɛ kɔni jury in ye tilenbaliya de kɛ États-Unis ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni ka dankan ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ka ni polisi kofɔlen ale kɔni ye marifa ci ni ka ɲɛsin Breonna Taylor yɛrɛ kɔni ka appartement yɛrɛ kɔni ma siɲɛ 10 États-Unis ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka ni polisi kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ko cɛ yɛrɛ kɔni na a ye marifa ci fo siɲɛ 10 ni ka ɲɛsin Breonna Taylor ka appartement yɛrɛ kɔni ma ko nka a ye o marifa min yɛrɛ kɔni ci fo siɲɛ 10 ni ka ɲɛsin appartement ma ko polisi kɔrɔ in ale ma maa si jogin wa a ma maa si faga immeuble in kɔnɔna na o don in na ko polisi kɔrɔ in a ye marifa ci ko kura ye ka d'a kan ko Breonna Taylor ale ni mɔgɔ min yɛrɛ kɔni kun don ko o ma kofɔlen yɛrɛ de kɔni kun ye marifa ci ni ka ɲɛsin polisi kofɔlen baarakɛɲɔgɔn kelen ma ko yɛrɛ de kɔni na polisi kɔrɔ in ale fɛnɛ ye marifa yɛrɛ kɔni ci ni ka ɲɛsin maa ninnu ma États-Unis ka kiriko ministre ka dankan ka nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔlen min ye Breonna Taylor ni ale yɛrɛ de kɔni fatura marifa ci in yɛrɛ kɔni senfɛ ale ka avocat yɛrɛ kɔni bɛ communiqué min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko kiriko ministre ka dankan yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin nin affaire in ma ko b'i n'a fɔ u ye neni yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Breonna Taylor ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni ma ko wa jury ye décision min yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin polisi kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma
ko kiriko maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka o décision yɛrɛ kɔni janfa ni a yɛlɛmali ye ko polisi min yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ faga ko ka tile kelen kaso dɔrɔn di o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni ko in bɛ a yira na k'a fɔ ko nɔgɔ tɛ a la bilen yɛrɛ kɔni ko polisikɛ min ye maa jɛma ye ko bɛ se ka mɔgɔ finmanw yɛrɛ kɔni ka hadamadenya hakɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni viole ko ka sɔrɔ foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ a la hakilina jiginna san 2020 marisi kalo tile 13 Breonna Taylor ale yɛrɛ kɔni fagara États-Unis polisiw yɛrɛ kɔni fɛ ni marifa ye k'u ye bali min yɛrɛ kɔni kɛ ni farafinmuso in na a kun ka ca ni bali 8 yɛrɛ kɔni ye maa min yɛrɛ kɔni sen kun donna Breonna Taylor yɛrɛ kɔni fagali ko yɛrɛ kɔni na ni o kun ye ni polisi kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka kiriko minisiri maaw yɛrɛ kɔni u ye décision ta ko ka o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bila tile kelen kaso kɛli yɛrɛ de kɔni na ale ni ko ka a bila liberté conditionnelle la san 3 kɔnɔna na nka nin kuma in yɛrɛ kɔni caaman bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ka d'a kan a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ni a tigɛra i ni tubabu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la États-Unis jamana kɔnɔna na k'i ka dɔn k'a fɔ ko jo yɛrɛ kɔni tɛ di i ma ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni lacari ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma